min sigi sen kan n'a bɛ tigɛ an ka crédit tataw ani wari citaw la o hokumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe a n'a ka jatala Bakari Kone ye ɲinini dɔ kɛ a ko kun kan caman y'a jira k'a fɔ k'a ma bɛn u ma k'u fɛla ko tɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Mali jamana ɲɛmaaw kun ye hakilina dɔ ta waati dɔ la n'a kun ma se ka lawaleya nga a lawaleyara sisan ni o ye telefoni citaw fo ka taa se Orange Money kɛmɛ sarada 10 o bɛɛ tigɛ ka bɔ i kun. Ni fɛɛrɛ kura in Malien caman jira k'a fɔ hali y'a sɔrɔ hakilina ɲuman don ko nga misaliya o kan ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ yɔrɔ ni o dɔw ye u ka caman bɔ u ka sɔrɔ daw la dɔw fana jira k'a fɔ ko nin t'a waati ye. Ne fɛ wale ni a waati tɛ sisan ye. Jamana kɔnɔdenw bɛ degun kɔnɔ depuis bi tɛ. A degun bɛ se an ma parce que an ka baara in taabolo la an bɛ billet feere Orange Money la. O billet feere ninnu na jagoya wari transaction de bɛ kɛ. Donc o transaction sen fɛ ni musaka ninnu bɛ tigɛ. Bon a bɛ dɔ grignoter ka bɔ sɔrɔ kɔnɔ na. Gɛlɛya b'a la i n'a fɔ gɛlɛya t'a la. N'a sɔrɔ a bɛ taa sira kun na n'a bɔra kun mun kama n'a bɛ t'o la gɛlɛya t'a la mais n'a tɛ t'o la gɛlɛya b'a la. Don o don dɔ bɛ ka fara balo kan. Bon aw bɛ ka taxe wɛrɛw bɛn ko ka 20 tɛ ka bila jamana kɛsu kɔnɔ. O kuma sanu ni projet mun wulila olu wari bɛ yɔrɔ jumɛn n'olu tɛ se ka taa don la dafɛ ka fantanw ka wari t'u bolo. Ni ye 20 tigɛ ne kunna malo kilo ye 120 100 dɔrɔmɛ 10 ne bɛ balo cogo di yɔrɔ ko nin ka gɛlɛn aw dun yɛrɛ fana ka saraw ka ca a bɛ ka vie mobile la a bɛ dɔ bɔ aw fana bɛ dɔ bila a bɛ dɔ bɛn a ka sara la n y'a mɔgɔ b'a giri service kan n bɛ don assemblée la n bɛ don assemblée la mais a bɛ taa wari de ka ca n'o tɛ ni wari dɔgɔyara bɛɛ tɛna da gɛrɛ kan o bɛna ne ka mɔgɔ minɛ ka t'o don mobile kɔnɔ ka girin n'o ye ka na poussière kɛ ne na kɔngɔ dun minɛ na nafa t'o la dɛ. Gouvernement ka nin hakilina ye hali n'a y'a sɔrɔ ko gɛlɛyaw b'a la nka jamanaden dɔ y'a jira k'a fɔ ko a ka kan ko sabula a bɛna kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ gɛlɛya dɔw la ni o ye kuranko ta fanfɛla ye k'olu yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ a basimayɔrɔ la. An y'a ye k'a fɔ sunkalo natɔla kɔnɔna na gouvernement ye lajɛ kɛ k'a fɔ ko courant bɛna di mɔgɔw ma tile kɔnɔ 19 heures alhamdulillah layidu u kɔni bɛ ka timɛ donc courant b'a la ka sɔrɔ a diyara an ye kosɛbɛ donc gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ n'o ye couranko gɛlɛya ye ni nouvelle taxation minnu ta ka bɔ an kan vraiment an bɛ gouvernement deli n'a wariw nana a ka taa sira fɛ. Ni mɔgɔ hakili b'a la Orange Money bɛna wagati min na frais de retrait kun ka ca kojugu État y'i jɔ a jɔyɔrɔ la pour que service ka se ka nɔgɔ mɔgɔ bolo a bɛɛ kana taa Orange Money kun donc bon bi n'a fɔra ko État bɛ ka hakilina wɛrɛ ta ka taxe dɔ sigi o taxe bɛ taa an bɛɛ ka jamana kɛsu de kɔnɔ bon a bɛna baara kɛ ka jamana kɔnɔdenw fana da lafiya degun ma an kan bi an bɛɛ b'a dɔn u d'a ma ka kuma na donc moi je crois que o tɛ ɲɔgɔn sama kunbɔ quoi. Gouvernement ye ni hakilina kura mun ta n'o de ye ka dɔ fara téléphone sira wari kan ani Orange Money retrait ninnu ani produit dɔw bɛ dɔn an fɛ yan nɔ ni alcool b'o la ka dɔ fara o kan pour que dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka kuranko ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen ka olu wuli ka bɔ yen ne kɔni. Tiɲɛ don n'i ko ko jamana i ko ko jamanaden bɛ kan k'a se kɛ jamana ɲɛta la ko nka ko hali ni o ye tiɲɛ ye ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jateminɛ kɛ gɛlɛya min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ bi ko foyi tɛ se ka san bilen dundala o ka gɛlɛ ko hakilina ye hali n'a y'a sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ min b'a to dɔ bɛ se ka ta ka bɔ gɛlɛyaw la cogo min na ko nka u fana ka jateminɛ k'a fɔ ko jamanadenw fana bɛ gɛlɛya la. Jamana de ka laɲini bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ hali ni jamana ko k'i ka sigi jɔ i bɛ sigi jɔ hali ni jamana ko k'i ka fɛn dɔ kɛ i b'a k'i ta kɛ ɲɛmɔgɔ kama mais ɲɛmɔgɔ fana bɛ yan jamana kɔnɔdenw fana kama donc maliyɛnw an ka bɔ émotion an ka bɔ émotion dɔ kɔnɔna la vraiment an ka da an ka gouvernement na an ka da an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ko bɛɛ n'a wagati de don. Ni mɔgɔ in n'a sɔrɔ a bɛ taa don usine de la ou a bɛ taa don kuranko de la ka kuranko ka lasigi ka ɲɛma jɔ kuran ka sɔrɔ mɔgɔ ka se ka baara kɛ dɔ ka bɔ chômage la baara yɔrɔ ka dayɛlɛ anu fana ka dɔ b'u ka jatew u ka saraw la a bɛ yɛrɛ an b'a fɔ k'a 20 ka ɲi mais n'u tɛ dɔ b'u ka saraw la foyi tɛ b'u ka saraw la dɔ de bɛ fara bɛ saraw kan a bɛ ka VT kɔnɔ VT poussière kanw na k'an ka 20 fara ɲɔgɔn kan ka tila ka t'o don Orange Money ko k'o tigɛ k'o bila jamana kɛsu kɔnɔ maa an bɛ balo cogo di i y'a bila kɛsu kɔnɔ an bɛ balo cogo di. Bamako kɔnɔna na an ye yɔrɔ yala maa caman jira k'a fɔ ko hakilina in nin t'a waati ye ko sabula jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ko n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a kalama ko gɛlɛyaw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ka sɔrɔtaw ko n'u bɛ se ka caman b'o la n'o kɛra hali n'a y'a sɔrɔ ko nin mesure bɛ ta u kun k'u jɔ nin waati nin ka tɛmɛ fɔlɔ. Ni kumakan bɛ ne fɛ ka lase jamana ɲɛmaa ma tiɲɛ yɛrɛ la du baloli ka gɛlɛn bi jamana in kɔnɔ du baloli musaka fɔlɔ ye suman da ma jigi fiyewu
donc n'u kun sera ka dɛmɛ kɛ ka se jamana kɔnɔdenw ma suman sɔngɔ nɔgɔyali ko la u bɛ ka effort min kɛ an ɲɛ b'a la dɛ suman bɛ ta ka ni dɔw la minnu n'a ka kan dɛmɛ minnu n'u ka kan ni degun bɛ minnu kan u ni dɛmɛ min ka kan jamana bɛ k'o kɛ an ɲɛ b'o la nka de façon générale n'u kun sera ka suman sɔngɔ bɛrɛbɛn o de bɛ jamana kɔnɔdenw arranger an ka ɲininkali bɛ min kan nin fana n'o kun sera ka bila waati wɛrɛ la o de fana tun b'an dɛmɛ kosɛbɛ hakilina in diyara ne ye kosɛbɛ n'i ko k'i yɛrɛ ye tɛ taa ni gɛlɛyaw tɛ yɛrɛw tɛ taa ni cɛsiri tɛ donc maintenant cɛsiri de ɲininen don bɛɛ fɛ bɛɛ ka cɛsiri kɛ maliyɛn man gɛlɛn maintenant n'i ye fɛn ɲɛfɔ maliyɛn ye i b'i jilaja e fana ka kɛ misali ɲuman ye n'i y'o misali ɲuman ta dɔrɔn maliyɛnw bɛ da la u bɛ sigi kɔ n'i ko k'u ka mun kɛ u b'a kɛ quoi. An b'o hakili jigi k'a fɔ ni hakilina ye min ni jamana ɲɛmaaw y'a ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a to gɛlɛya min bɛ Mali jamana kan kabini san caman ni o ye kuranko gɛlɛya ye nafolo min bɛna récolter fo in kɔnɔ ko a bɛna don kuranko musaka de fɛ. Burkinakaw fɛ yen nɔ Burkina finitigilakaw y'u bolo da terroriste ma